Abu Safna Jara, oui, Dugaou ko Oja Bira, Kanumbani de Mebaga, Alibiama Ila Kafoku, Menura FM la, Bikononto and Nani, Tommy Murumuru Duru, Amela Selke Watina, Kabojala Koroji Koymani Muredala, Negadurusra, Ode 76, 33, 43, 003. Abu Sanata Mambolo Goshi Ameta, Malimano Kukan Samane Dugawi, Osabaka Siranka Jamfoka Foko Akaja, Anyo the Fokul, Belebolo Basiraina, Munyo Colombo, Shalala Lucian Konala, Frenchman the boat, Kalinoya, Abu Safna Jara Dugawi, Wilbaldu, Nalasuna. Nobody original Membolo Goshime Bonae, Sebaningala de Toko Baba Damele, Baba Damele, Ayaira Kafo, Fali Jumno Kera, Bangashini, Bajangara Mara Okonala, Even Ayaka Fokumi and Fali, Adigra Jamana Konodem Bella Jelen Ula, Muya Jamana Fama Ere, Aleta Kabuni Bella Jelen, Ode Okumu Konalasa, a delegation Bele Wuli, Ministry Nani, Aku Katamunye Tashi Blackem, Katamunye Jamana Government Fokata Faramunye Maliduna, Sumakashi Munu Buka Nuatina, Katoka to Sumakashi, Abu Safna Jara Kata Iramunye Banga Shikau, Ani Bajangara Kaula, Kairula Kafoko Femunyo Lusoro, Amudro Soroko Kaya Maldem Bella Jelen Odesoro, Munye Fatrika by no de Baba Damili, Ako Ministry Muno Okumen in Koyama, Ote Dora Ministry Munanka Ministry Wage, Wage Ottawa, Ministre de la Réconciliation de la Paix et de la Cohésion nationale chargé de l'accord pour la paix et la réconciliation, national colonel major Ismail Wage Alou, Ibn Aïka Foko, une délégation Belebele Mouna Aoula, Yukunda Mounye Bangasi, Anibajangara Marala, Anyamaya Kumba Alebolo, Otemanaka Fokabo, Ministre Moufeneno Okumbala, Ode Kunye, Jaminetu Sangare, Ale de Ministre Mounoka Bardes no Anga Kenya Koma, Emunye Jamie, Afana Kumeta Maina, Obolenkofe, Ministre de la Promotion de la femme, de l'enfant et de la famille. No debe Madame Wadi Jefune Kulubale Noba Alekofo, Abu Safna Jara Afana Kumeta Maina, Obolenkofe, Ministre Imam Omar Jara, Omar Jara, Afana Kumeta Tamaina, Abu Safna Jara, Munye délégation Belebele Wati Muna, Usira Munye Dugukofole Nuna, Ibn Aikafo, Umabla Dagri de la Gwe, Yaira Kafolu Nakunte Dore, Muya Jamana Fama no de Colonel Ashim Kuitae, Ayechika ne Dudani Kana Anyafa Munye Banga Shikawe, Ane Bajangara Kauye, Gomuye Tashi Black Anyeshu Uma, Fale Muna Karamunye Nindu Kofole Nanabe Bajangara Mara, Anemunye Bangashi Mara Okofo, Mana Fama ya Ira Aka delegation Nakukata Akadusumakashi, Kata Ira Bajangara Kaula, Kaira Kafoko Munye Femuna Ayusro, Ukadon Kafoka Amolusro, Wakaye Malidem Bella Jelesro, Nifale Jugumuna Kera Jalasokofe, Jawili, Kata Blamuye Degesago, Munye Nabe Circle de Nabe Bangasi Mara, Bajangara Mara, Okona Ula. Abu Safna Jara, ni delegation Belebele nkoni utra jamana fama kata akadusumagashi ninga ta ira bela jelena ako wati munna ko ni delegation Belebele Abu Safna Jara usira muye bangasi kornala ibena ay kafoko makar ko dando koy manimfu nkoni dusu tor la koshebe odo kum kono la munye wagere Abu Safna Jara atado abake tukutu Abu Safna Jara ibena ay kafoni ataki munna akera muye jala sago kana blamuye jawolila ani dege sago Abu Safna Jara amadu ko mala koy jamana gouvernement era boda ka communiquer ka kaira ka foko ma keme ani ma bisaba ani fla olu bela jele ne fatura nin koina wa ibe na ka foko jiema bela jele nin ko munye communauté internationale foka ta fara munye malidonga baninke wale munne bamanchu dina marfatugu ma munun be nu tesira alanya utesira kranye kata bi mani funga ku nengana ko karabata Abu Safna Jara bela jele ko ni nin koinka akon odo kum konala munye colonel Ismail Wage ayira ka foko munye bajanga foka ta fara munye bangasi ka kwa uku aklisigi ma munye ni bara juin ka kani fali juguin kuke sigata la munye teke abeda abela jelenga wa une munga ka ko obena taku usekere fatrike baka fola akoni ntama en konna la munye colonel Wage anaka ni delegation Belebele na be ministry sabanyo ana ka fara ayra ka ministry nani oto oyewa wati munna weta shiblake kanyeshi fure nunuma mamunu fene benno lu koni banana ni nkawale juguina ibena ka fonu dalno ni wati na hospital de Sevare okonna ula munye colonel Ismail Wage anaka ni delegation utara duga kanyeshi munye ma banabato ma Abu Safna Jara fe munye kibara duma fane munye colonel Ismail Wage anaka ni delegation Belebele nye uyu bolo duku envelope koni ko oboka di no be musaka kofo jamana fama tokola Abu Safna Jara akoni ye ko jatemne kalaje kibe na e ka foko munye ni delegation Belebele munna atara jakulu munna ba fanya no be keleke jakulu ko fonanga mako
minisuma ka taa la k'u fana ka dɛmɛ ko o yera a la o sabu ka mun ye minisuma ani nin délégation belebele k'u bɛɛ lajɛlen de jɛra ka taa ɲɔgɔn fɛ ka taa taasibila kɛ ka ɲɛsin fure ninnu u ma Patrick ka fɔ la a ko mun ye colonel major Ismail Wake fo ka taa fara mun ye minisuma ka maa mun bɛ n'o de Madamu Fatou Janke Cham Abu Safina jɛra ko olu tun bɛ taama in na o kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin baara mun na a kɛra bangasikaw fɛ yen bajangarakaw fɛ yen u k'a dɔn k'a fɔ an bɛ don min na ko bi ko bɛɛ lajɛlen de tɔɔrɔlen don wa hali minisuma Abu Safina jɛra ko minisuma yɛrɛ y'a jira k'a fɔ k'u sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔlen don wa ko enquête bɛ na dayɛlɛ maa mun ye nin kɛwale jugu ta ka dugudenw k'u sɛgɛrɛ u m'a min u m'a bɔn Abu Safina jɛra k'u ni ɲangili mun ka kan don n'a nataw la ko o bɛna ta k'u sɛgɛrɛ mun ye sɛbɛnnikɛla ye n'o de Baba Damele a y'a jira k'a fɔ ko Jalasagu o kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ nin délégation ministérielle u y'a jira k'a fɔ k'u bɛna wulikajɔ belebele kɛ nin kɛwale jugu mun n'a kɛlen filɛ nin ta u bɛna fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ duguladenw bɛ se ka lakana cogo min na ka ɲɛsin ka bɔ nin kɛwale jugu ɲɔgɔnna tɔɔrɔ o ma kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ nouvelle horizon ale kɔnɔ Baba Damele ale sɛbɛnnikɛla ye Abu i bonya o b'a la bete kɛra k'a fɔ Baba Damele an b'a fo ne bɛ n bolo don mɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko l'Express de Bamako ka kɛ ni u ka bi sɔgɔmada bɔlen Musa Jara ale kumana i n'a fɔ i dabɔlen filɛ ka se Bangasi ko min ma a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ o kɔrɔfɔ kelenw na k'a dɔn k'a fɔ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na Bangasi n'i y'a ta k'a lajɛ Bangasikaw u bɛ dusukun tɔɔrɔ la den yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ dusukun tɔɔrɔ la k'a sababu kɛ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na welaba min ni a talen filɛ ka nin dugudenw sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya dugu min bɛ yen ni o cogoya ko Jalasagu ni k'a dɔn k'a fɔ Jawuli ni Jawuli ni k'a dɔn k'a fɔ min ni o cogoya ko Dege Sabu i ka dɔn k'a fɔ ninnu ye dugu ye i ka dɔn k'a fɔ bingani walekɛbaw i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ juin kalo tile 18 sibiri ka taa bila a tile 19 dimanche i k'a dɔn k'a fɔ waleya cɛjugu min dara ka nin dugudenw sɛgɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ ko a kɛra cani belebele parce que b'a fɔ la i ka dɔn k'a fɔ ONG min bɛ yen ni o bɛ wele ko ONG Human Rights i ka dɔn k'a fɔ ninnu ye ONG sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn k'a fɔ ni nin ɲɔgɔnkow kɛra a ka kan i k'a dɔn k'a fɔ u kan ka bɔ ka kuma a ka kan u ka bɔ ka u ka dusuma kasara ka o baaraw kɛ i n'a fɔ u delilen don ka o ɲɔgɔnkow kɛ parce que b'a fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Musa Jara ye a y'a jira k'a fɔ nin waleya cɛjugu min ni a talen filɛ ka nin dugudenw sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ni Bangasi a dugumisɛnninw don i k'a dɔn k'a fɔ siga tɛ a la min ni o bɛ wele ko le katiba du Masina k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Amadu Kufa ka cɛdenw ye k'a dɔn k'a fɔ ko olu de ye nin baara cɛjugu in ta ka nin dugudenw sɛgɛrɛ fɛn min bɛ t'i jɔ fɔ maa 100 ani maa 30 ani kɔ la k'a dɔn k'a fɔ ko min ye civiliw ye maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni u ma a bɔ ni u ma a min k'a dɔn k'a fɔ ko u taara filɛ baga u ma denmisɛn fara maakɔrɔ kan i k'a dɔn k'a fɔ muso fara i k'a dɔn k'a fɔ cɛ kan kɛlen filɛ k'a bɛɛ lajɛlen ka bunɛ u ni la parce que b'a fɔ la nin kɛbaa ɲɛ i k'a dɔn k'a fɔ Amadu Kufa ka cɛdenw don wa min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ anw ka Mali gouvernement la wulikajɔ u ye a boloda wulikajɔ ti dɔwɛrɛ dɛ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na ministre cɛ saba Baɲango i k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni taara i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ gouvernement la taa i k'a dɔn k'a fɔ dusuma kasara ka taa o fɔ u ɲɛna wa min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jamana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ sanga bonda sigila nin waati na sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ dusuma tɔɔrɔ min ni a talen don ka anw sɛgɛrɛ wa i k'a dɔn k'a fɔ a ma tɛmɛ a tɛmɛnen kɔrɔ o tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ anw ka gouvernement kɔni y'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni u kɛra sababu ka nin waleya cɛjugu in kɛ u n'a fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka ja i k'a dɔn k'a fɔ ka wulikajɔ kɛ i n'a fɔ ka tɛgɛ ka se ka da a maaw kan i ka dɔn k'a fɔ u ni min ka kan o ka bila o ka kɛ u la a banna parce que b'a fɔlɔ ni o ye Musa Jara Musa Jara a y'a jira k'a fɔ ko ONG ni o ye Human Rights ye sanga ani waati hakili jiginna i k'a dɔn k'a fɔ nin ɲɔgɔnko delila ka kɛ anw ka sɔrɔsiw i k'a dɔn k'a fɔ olu ye wulikajɔ sɛbɛ boloda waati dɔ la i n'a fɔ Bamaji daga min kun bɛ i k'a dɔn k'a fɔ mura i k'a dɔn k'a fɔ maa 200 ani maa kɔ i k'a dɔn k'a fɔ an ka sɔrɔsilakaw k'a dɔn k'a fɔ u ye wulikajɔ k'a boloda fɛn min bɛ tali kɛ o maaw la k'olu fa waati min na i k'a dɔn k'a fɔ o baaraw kɛra ONG ni o ye Human Rights ninnu k'a dɔn k'a fɔ ani u jɛrɛ jɛkulu tɔw i ka dɔn k'a fɔ ni o ye faransilakaw ye minnu kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen kɛ i ka dɔn k'a fɔ ka o fɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ min bɛ tali kɛ tɔgɔcɛnw na min bɛ tali kɛ tɔgɔcɛnw na o ta ka anw ka armée k'a sɛgɛrɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ tɔgɔcɛnw ani malagosi kuma caman o ta ka anw ka armée sɛgɛrɛ k'a fɔ ko siga t'a la faliba min ni a kɛlen filɛ nin ye mura nin tɛ dɔwɛrɛ dɛ ko nin ye armée mɔgɔw ye wa i ka dɔn k'a fɔ anw ka armée taalen filɛ ba civiliw ma i ka dɔn k'a fɔ ka olu fa don tɛmɛnenw na i n'a fɔ Human Rights o ye a nkalontigiya cogo min na Human Rights ka taa se i ka dɔn k'a fɔ faransilakaw ma ninnu sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na kabini nin wale in kɛra i ka dɔn k'a fɔ mura bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ min bɛ tali kɛ Bamaji
jamanajuw la anw ka armée de ye olu fa koyi nka min ye k'a fɔ ko o ye population civile ko o baaraw ma kɛ o waatiw la dɛ nka ni min ka waleya min ni a kɛlen filɛ nin ye ka bangasikaw sɛgɛrɛ Yomani Wurati ko u bɛ diɲɛ kɔnɔ wala faransilakaw u bɛ diɲɛ kɔnɔ a kelen kelen si ma yira k'a fɔ waleya cɛjugu min kɛlen filɛ nin ye ko a ma bɛn u ma a ma o yira Yomani Wurati i ka dɔn fɔ ko u kun kan ka wulikajɔ k'o boloda i n'a fɔ u ye murata kɛ cogo min na u kun kan ka o wulikajɔ k'o boloda hakaja ka wuli ka na terrain kan k'a lajɛ waleya cɛjugu min ni a kɛlen filɛ nin ye ka bangasikaw sɛgɛrɛ k'u kun kan ka o baaraw kɛ o kuma ko u tɛ jamana in kɔnɔ wa u tɛ diɲɛ kɔnɔ wa yali u sigi kun ye mun ye o kuma i ka dɔn k'a fɔ ni Mali sɔrɔdasiw fara ni Mali population fara o kuma ko o bɛ k'i n'a fɔ i ka dɔn k'a fɔ fɛn ma fa sɔrɔdasiw u b'a fɔ ko sɔrɔdasiw y'o awɔ sɔrɔdasiw dun bɛ ka maa minnu faga finitigiw tɛ koyi finitigiw tɛ aw bɛ taa fɔ ko sɔrɔdasiw ye civiliw faga sɔrɔdasiw mana ka maa minnu faga finitigiw de don wa ni maa minnu filɛ ka taa nin duguladen ninnu ka t'u daji ka taa bin u kan maa min ma bɔ k'u daji finitigilakaw de don wa n'an ka armée ninnu bunte wagati min na k'u da i b'a ONG dabaraba ninnu de bɔtɔ ye u taara civiliw faga u taara civil mais an ka taa Fatirima ka fɔlɔ ni o ye Musa Jara a y'a yira k'a fɔ waati min na i ka dɔn k'a fɔ nin baara in an y'a ta i ka dɔn k'a fɔ rebelles sɛgɛrɛ mura i ka dɔn k'a fɔ jamanaden dɔw ka taa se i ka dɔn k'a fɔ Yomani Wurati ma i ka dɔn k'a fɔ ka se faransilakaw ma ninnu de kɔni ye dibi kɛ fɛn min bɛ fɛɛrɛ kɛ ka nkalon bɛɛ lajɛlen k'o tigɛ k'o da anw ka armée la i ka dɔn k'a fɔ a don kama i ka dɔn k'a fɔ ko u kun tɛ anw ka armée nɔ ye armée ma civil fa armée ye maaw fa maa minnu bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ni olu ye i ka dɔn k'a fɔ jadimaw ye armée ye maa fa maa minnu bɛ yen ni olu ye diinɛ marifatigiw ye armée ye olu de fa koyi nka i ka dɔn k'a fɔ nin waleya min kɛlen filɛ ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ a la diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ a la bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn k'a fɔ maa minnu b'ale filɛ dugu saba in na bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn k'a fɔ ko ninnu tɛ jadimaw ye bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn k'a fɔ ninnu tɛ sɔrɔsiw ye civiliw kɔni don nka kabini nin waleya in kɛra ka se bɔ bi ma n'a fɔ an bɛ don min na komi bi hali sini Yomani Wurati u ma fɛn fɔ wa min bɛ tali kɛ haka ja faransilakaw la u yɛrɛ u fana ma se ka nisɔndiya u ma kɔrɔfɔ min b'a jira k'a fɔ ko waleya ko a ma diya u ye Masiri filɛ nin ye an ye min bɔ i k'a dɔn k'a fɔ l'Express de Bamako kɔnɔ Musa Dara ale ka sɛbɛn don mun ye Express de Bamako maaw foli a bɛ taa n'u k'u sɛgɛrɛ a b'u nin waati in na mun ye Abi Sisoko ye Abi Sisoko a bɛ Faransi a tulo b'a la nin waati in na Abi Sisoko i pɛntadelen don dɛ i pɛntadelen de haramu n y'a dɔn mun ye Awa Sumano ye an b'a fɛnɛ fɔ kanu na Abu Sirajan Tama an b'a dabɔ n y'o de f'i ɲɛna n ko maakɔrɔba ale bɛ dugu k'a jɔ ni hakili ye nka mun ye denmisɛnnin ye ale bɛ dugu k'a jɔ ni galabu ye le pays n bolo don n bɛ bɔ n'a ye sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de ye Burema Gindo dɔgɔnɔkɛ a kumana dɛ a ko gɛlɛya mun n'o bɛ gouvernement ni CNT cɛ an bɛ don min na komi bi mɔgɔw bɛ Sugali Kokala Mayiga ani Maliki Jaw n'a ka cɛdenw cɛ k'an bɛ don min na komi bi komi ye jamana faama yɛrɛ n'o bɛ Asimi Koyita kofɔ ko fɛn jumɛn de diyagoyalen don a kan mun ye fatirikɛba ye Burema Gindo a y'i da don o la mun ye fatirikɛba ye mun ye Burema Gindo a y'a yira k'a fɔ ko a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko nin waati laban in na ko mun ye jamana gouvernement ani conseil national de la transition n'a bɛ CNT kofɔ Abu Safinɛ Jara u ka sɔ ko a tɛ ka fi daga kelen kɔnɔ o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ni hakili b'a la loi électorale kura mun ni a donna CNT maaw ka tabali kɔnɔ la u ye yɛlɛmali bolo minnu k'a la yɛlɛmali 92 o kɛra sababu ye ni ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ni ko don jamana gouvernement ani CNT u ni ɲɔgɔn cɛla u la patrikiba ka fɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin kɛwale ko a bɛ tan kabi ala ka jamana yɛrɛ kɔni ka a naissance Abu Safinɛ Jara an ma deli ka ni ɲɔgɔnna ye mun ye jamana gouvernement ka sariya k'o ta ko mun ye assemblée ka taa guara k'o da o la Abu Safinɛ Jara ko a gɛlɛyara mun ye fatirikɛba ye a y'a yira k'a fɔ a gɛlɛya fara nɔgɔya kan kumakan laban kɔni bɛ maa min bolo o de jamana faama n'o bɛ colonel Asimi Koyita n'o ba ale kofɔ mun ye fatirikɛba ye n'o de ye Burama Gindo a ko mun ye jamana faama an bɛ don min na komi bi ko fila de b'a bolo a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka nin jɛkulu fila in n'a bɛ CNT maaw kofɔ u ka ɲɛmaaba n'o de ye colonel Maliki Jaw ye ni ka fara jamana gouvernement ɲɛmaa kan n'o de docteur Sugali Kokala Mayiga ye a k'u wele k'u sigi gɔntɛgɛ ye fɛn mun ye ka a f'u bɛɛ lajɛlen o ɲɛna mun ye fatirikɛba ye n'o de ye Burama Gindo a ko n'o tɛ k'a fɔ ko mun ye loi ye jamana faama ka a to a ka tɛmɛ walima a ka guara da o la ko Abu Safinɛ Jara k'o tɛ fura ɲuman ye nin ko in na koyi a dun mana kɛ togo o togo la jamana faama n'o bɛ colonel Asimi Koyita kofɔ ale de kan ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ k'i jɔ ye jɔyɔrɔ la a ko n'i y'a ta togo dɔ la jamana faama n'a ye nin loi in n'a y'a promulguer ka a loi in ka a bila ka tɛmɛ Abu Safinɛ Jara o bɛ na kɛ sababu ye mun ye gouvernement ko olu fana tɛna tɔɔrɔ wa a laban bɛna kɛ mun ye gouvernement yɛrɛ a bɛna dakolonci ni ka filekolonci wa o ye ɲininkali to min ko o bɛ sigi o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen mun ye jamana faama n'a ye nin loi in n'a y'a segin kura ye ka taa CNT o kɔnɔ la k'o fana tɛna kɛ majɛ ye mun ye CNT maaw ɲɛkɔrɔ la o la
la a ko ni du ye ko in jateminɛ k'a lajɛ ni loi mun filɛ nin n'a bɛ loi électorale kura mun na a talen filɛ nin jamana gouvernement ɲɛma n'o bɛ docteur Choguel Kokala Mayiga ko fɔ waati tɛmɛnenw na a ye dunun fɔ ka bala ko o fɔ k'a yira k'a fɔ ko organe unique de gestion des élections Abu Safinɛ Jara ko o bɛna sigi sen kan a donni kama i bɛna ye k'a fɔ ko Gwara dabaw kɔni ko o cayara politikimaw ye Gwara k'o sɛbɛkɔrɔ da k'a yira k'a fɔ ko nin ye fɛn ye k'u tɛ jɛn n'a ye bi k'u tɛ jɛn n'a ye sini i bɛna ye k'a fɔ ko ale mouvement caman y'a yira k'a fɔ ni sariya kura mun n'a bɛ loi électorale kofɔ mun bɛ gouvernement kɔni ka tabali sanfɛ ko fɛn dɔ k'u tɛna jɛn n'a ye bi k'u tɛna jɛn n'a ye sini nka Fatirike b'a ka fɔla mun ye Burama Gindo ye a ko nin décision kɔni ko a ka gɛlɛn fɔ k'a fɔ ko a ka gɛlɛn k'o sabu kɛ hali n'i y'a ta yɔrɔ dɔ la mun ye gɛlɛya i b'o sɔrɔ yɔrɔ dɔ la wa n'i y'a ta ka taa yɔrɔ dɔ fana la gɛlɛya belebele k'i b'o sɔrɔ yɔrɔ dɔ la a ko nin ko in tɛ taa abada hakili sigi ko dɔ ka dɔ bila dɔ ka dɔ k'o ta ko o tɛ taa abada fo jamana faama de k'u bɛɛ lajɛlen k'u wele mun y'a fɛta ye ni k'o las'u ma k'o sabu kɛ jamana min bɛ bolo min kan bi Abu Safinɛ Jara n'a fɔra ko conseil national de la transition o ni gouvernement k'olu ka sɔ tɛ fi daga kelen kan Abu Safinɛ Jara k'a bɛ maa caman kɔni k'o kamana gan wa a bɛ maa caman kɔni k'o sira mun ye malikura ko min n'o o bɛ sen na Burama Gindo sɛbɛnnikɛla a y'a yira k'a fɔ ko an bɛ don min na ko bi jateminɛlikɛla caman y'a yira k'a fɔ ko mun ye jamana faama n'o bɛ Asimi Goyita n'o ba ale kɔfɛ ni loi in n'a y'a promulgué Abu Safinɛ Jara ko a bɛ kɛ sababu ye mun ye gouvernement ko a bɛ dakolon ci ni ka a filekolon ci wa loi in n'a y'a segin kura ye ka taa mun ye CNT o kɔnɔ la Abu Safinɛ Jara k'o tɛna kɛ sababu ye ka CNT yɛrɛ fana k'a dakolon ci ni ka a filekolon ci wa nka mun ye Fatirike ba mun ye Burama Gindo a ko jamana faama n'o bɛ colonel Asimi Goyita kofɔ fɛn mun fila bolo ni Abu Safinɛ Jara a b'i n'a fɔ ko sɛfan a k'i tɔgɔ dɔn a la kosɛbɛ k'o sabu kɛ mun ye farati belebele o bɛ ko in kɔnɔna o la mun ye Fatirike ba ye mun ye Burama Gindo a ko nin ɲuman ye fɛn mun ye walasa mun ye fɔ ka bɛn o bɛ se ka na ni jɛkulu fila ni ɲɔgɔn cɛ la o la mun ye CNT ani gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ la o la jamana faama n'o bɛ Asimi Goyita kofɔ a kan ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen de sigi sen kan mun ye colonel Maliki Jawo ye n'a bɛ Segu ka Maliki kofɔ a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kan k'a wele mun ye jamana gouvernement ɲɛma n'o bɛ Choguel Kokala Mayiga kofɔ a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kan k'u wele k'u sigi tabali kelen kan ka marasi k'a baturu yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ walasa mun ye malikura kuma mun n'a bɛ sen na o baaraw ɲɛtaaw bɛ se ka tiimɛ cogo min na ko n'o tɛ k'an filɛ taabolo min na comme tan Abu Safinɛ Jara ko malikura ko an ma ye dɛ n'o ye jamana faama ye n'o bɛ Asimi Goyita kofɔ a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan mun ye colonel Maliki Jawo ani ka taa fara mun ye jamana premier ministre kan ko marasi baturu ni ɲɔgɔn cɛ la dɔ ka dɔ bila dɔ ka dɔ ta malikura mun n'a kuma bɛ sen na malikura an bɛ se ka baaraw ka taa n'u ye cogo min na kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ le pays ale kɔnɔna la Burama Gindo ale ye sɛbɛnnikɛla ye ayiwa ɲɛ b'a la a ka hakilina in ka ɲi dɛ a ka ɲi ko n'u bɛna fa dɔ bɛɛ la yan a ka ɲi a ka an hakilina ka ɲi kojugu hakilina ka ɲi ni ma deli ka kɛ o gouvernement ka loi ta ne kɔni m'a ye a bɛ se ka kɛ a kɛra ne m'a ye gouvernement ka loi ta ka taa n'a ye min ye assemblée kɔnɔna la ka sɔsɔ ta parce que CNT bɛ assemblée jɔyɔrɔ la o tɛ wa c'est la même chose CNT bɛ assemblée jɔyɔrɔ la kabi démocratie don an fɛ fo ka n'a bila bi la an kɔni m'a ye gouvernement minnu tɛmɛna jamana in kɔnɔ k'u ye loi ta a bɛ se ka kɛ ne kɔni m'a ye limanaw kulo b'an na ne kɔni m'a mɛn m'a ye gouvernement ka loi ta ka don n'a ye CNT kɔnɔ la ko CNT ni assemblée kɔnɔna la u ka fɔ ɲɔgɔn kɔ a k'u ka gɛlɛya ta ne ma deli k'a ye an y'o de fɔ loi ko in na loi électorale Abu Safinɛ Jara majɛ caman b'a la an y'a fɔ dɛ an tɛ siran k'o fɔ dɛ an tɛ siran k'a fɔ loi électorale mun n'a tun bɛ CNT maaw ka tabali sanfɛ majɛ caman b'a la majɛ caman b'a la et c'est le lieu de corriger majɛ caman b'a la mais u ka fɛn in kɛ sutura kɔnɔna la ka sɔrɔ lebuma y'a la jugu minnu n'olu fana bɛ an senkɔrɔla la u kana don yɔrɔ sɔrɔ nin ka di jugu ye dɛ u kana don yɔrɔ sɔrɔ nin ka d'u ye jugu minnu n'u b'an senkɔrɔla la u yɛrɛ dama bɛ ka k'u yɛrɛ dama kari ni ɲɔgɔn na ko ka sababu kɛ loi électorale mais an dun ye n bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna bi Abu Safinɛ Jara n bɛna fɛn dɔ kɔni f'i ɲɛna bi a bila hakili la i k'a dɔn mun ye nin colonel 5 ye les 5 colonels la n bɛna mun f'i ɲɛna n'u bɛ ɲɔgɔn si u bɛ ɲɔgɔn dɔn dɛ u bɛ ɲɔgɔn kuma mɛn dɛ u bɛɛ bolo bɛ fan kelen kabi Maliki Jawo colonel Maliki Jawo ani Asimi Goyita kabi u bɛ don surasiya la ɲɔgɔn fɛ u bɛ ɲɔgɔn dɔn ko dɔn kɔrɔfɛla kɛ ɲɔgɔn fɛ donc ninnu bɛ ɲɔgɔn kɔrɔtɔ k'a dɔn kojugu maa minnu bɛ k'a fɔ ko Jawo y'a kɛ tan Asimi y'a kɛ tan nin colonel 5 a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ Abu Safinɛ Jara kalekan de bɛ ninnu ɲɔgɔn cɛ janfa a tɛ yen aya tɛ yen janfa tɛ yen janfa tɛ yen dɛ ala ka ɲa n'o tɛ k'a fɔ ko janfa ko ninnu ka ɲɔgɔn janfa Abu Safinɛ Jara o tɛ yɛrɛ dɛ wa an b'a dɔn nin colonel 5 ni ɲɔgɔn cɛ kalekan min b'u ni ɲɔgɔn cɛ a kalekan tɛ wuli abada a tɛ wuli wa a tɛ ɲɔgɔn janfa wa malikura mun n'a bɛ sen na a baara de bɛ kɛ a kɛra Choguel ye wo
a kɛra maa wɛrɛ ye o a kɛra Maliki Jaw ye o a kɛra Asimi o an kɔni bɔra yɔrɔ mun na an b'o dɔn nka an bɛna taa yɔrɔ min na an t'o dɔn dɛ nka mun y'a sɔrɔ kun an b'o dɔn o tɛna sɔrɔ bilen i bolo don Bidi kɛra ka fɔ ne bɛ bolo don mais bon sɛbɛn min ni o cogo ko le soir de Bamako la Umaru Angoiba ale ka sɛbɛn a ko i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ Dana Amasagu ma k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Yusufu Toloba a k'a dɔn k'a fɔ ko Dankɔrɔba ko a kumana Dankɔrɔba k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ Yusufu Toloba la b'a fɛ ka dimi k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ Jalasagu welaba min dara ka nin dugudenw sɛgɛrɛ a k'a dɔn k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ maa minnu fara kosɛbɛ a fanba ye olu ka siyaw ye ni o ye dɔgɔnɔw ye wallahi a kɛra Seriba ka fala i ka dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ Yusufu Toloba la a y'a yira ni ale de y'i ka dɔn k'a fɔ chef d'état major don i ka dɔn k'a fɔ donsow cogoya la ale kɔni y'a yira k'a fɔ min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ gouvernement la a ko a kɛn bɛ ka jalaki ta ka u sɛgɛrɛ k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ gwɛlɛya min ni a talen filɛ ka nin dugudenw sɛgɛrɛ kabini waati dɔ la i ka dɔn k'a fɔ ko sɔmi kɛra k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ Bamanju waati min na mura kɛlɛ tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ Bamanju kɔni tun y'a yira k'a fɔ ko olu na u ta sara koyi i ka dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama kabini waati dɔ la min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ munumunu zalow la Bamanju tun bɛ ka o kɛ nin dugu in a kumakolow kɔnɔ kuma i ka dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ Dana Amasagu a ɲɛma la a y'a yira k'a fɔ ni gouvernement ma i jɔ i jɔyɔrɔ la a y'i ka dɔn k'a fɔ don nataw la an bɛ siran min ɲɛ a ko i ka dɔn k'a fɔ a laban bɛna k'o ye o ti dɔ wɛrɛ dɛ o ye i ka dɔn k'a fɔ min ni a bɛ wele nanzarakan la ko guerre civile o laban na don anw ka jamana in kɔnɔ a fɔ tu dafili a fɔ tu dafili a tu dafili an ka sɛbɛnlen don dɛ tu dafili ayiwa parce que ka fɛlɛ ka dɔn k'a fɔ ni o ye Umaru Angoiba ye i k'a dɔn k'a fɔ a ye nin kɔrɔfɔ in fɔ k'a fɔ k'i ka dɔn k'a fɔ Yusufu Toloba a tɔɔrɔlen bɛ kosɛbɛ Yusufu Toloba i k'a dɔn k'a fɔ waleya min ni a talen filɛ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Jalasagukaw sɛgɛrɛ a ko a ma bɛn a ma bi a ma bɛn a ma sini k'a dɔn k'a fɔ kabini waati dɔ la i k'a dɔn k'a fɔ olu y'a ɲini gouvernement fɛ kabini waati dɔ la i k'a dɔn k'a fɔ ko olu ni k'a dɔn k'a fɔ armée ka jɛ ka baaraw kɛ sanga ani waati k'a dɔn k'a fɔ ni armée kɛra sababu ka yɔrɔ o yɔrɔ libéré i k'a dɔn k'a fɔ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ a ka ja olu donsow ka kɛ sababu ka o yɔrɔw la kɔlɔsi tiɲɛ don bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ jamana in a ka bon kosɛbɛ k'a dɔn k'a fɔ sanga ni waati ni armée ye yɔrɔ min libéré ni armée y'i kɔ don tuguni a ye k'a dɔn k'a fɔ an ka segin a kan k'a fɔ min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ diinɛ marifatigiw la u bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka segin ka na don o dugu kelenw kɔnɔ maajugu ninnu i b'a fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ ko Yusufu Toloba a kumana a y'a yira k'a fɔ n'i ye Mopti ta k'a lajɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko Mopti du kɔnɔna a falen bɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin maa kirikara ninnu na maa minnu bɛ i ka dɔn k'a fɔ ni olu ye diinɛ marifatigiw ye ko i ka dɔn k'a fɔ u b'i ye wa bɛɛ lajɛlen bɛ u dɔn k'u dɔnna kari nka i ka dɔn k'a fɔ ale kɔni bɛ min ɲini autorités fɛ u ti dɔwɛrɛ dɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ i ka dɔn k'a fɔ ka daminɛ Mopti du kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ ka taa Bajangara ka taa Bangasi i ka dɔn k'a fɔ maa o maa i ka dɔn k'a fɔ n'i yera bɛɛ lajɛlen ko sɛbɛn ka yira i ka sɛbɛn yira min bɛ se ka i ka identité ni o ye k'i bɔrɔ i tɔgɔ n'i jamu bɔfɛnw olu ka se ka dɔn walasa i bugunatigɛ o ka se ka dɔn i ka dɔn k'a fɔ ko Mopti falen bɛ nin maa ninnu na ko bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama wa maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu kɛra sababu ka nin waleya cɛjugu in ta ka Jalasagukaw sɛgɛrɛ a ka ja Bangasi yɛrɛ a cercle kɔnɔnaw sɛgɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ ko maaw dɔ minnu ni u lakodɔnnen bɛ wa maaw dɔ i k'a dɔn k'a fɔ ni u dɔnnen bɛ k'u dɔnna kari nka i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni sigalen b'a la k'a fɔ ko waleya cɛjugu min kɛlen filɛ nin ye ani gouvernement ma i jɔ i jɔyɔrɔ la a ye k'a dɔn k'a fɔ ko ni an ma kunnaja a don nataw la ko cani ko a bɛna kɛ dɛ k'a sababu kɛ k'a fɔ olu tɛna se ka u sigi nin cogo in na waati bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn k'a fɔ binkani ka taga u ka sigidalabanw k'u sɛgɛrɛ Seriba ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ Yusufu Toloba ko a b'a ɲini k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ bunakun kan i n'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ minnu bɛ yen ni olu ka baara ɲɛsinnen bɛ droit de l'homme i k'a dɔn k'a fɔ ni olu ka baara ɲɛsinnen bɛ o kow ma u b'a fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ maa minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni olu kɛra nin sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ tɛgɛ ka se ka da u kan cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ u y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ nin droit de l'homme mɔɔw la ko i k'a dɔn k'a fɔ nin mois in kɔnɔ n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ nin nkalon ye a yirala k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ faali caman kɛra nin nkalon in kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ san 2020 in kɔnɔ n'i ye san 2020 ta san 2022 kɔnɔ maa caman fara a bɛ se fɔ maa 200 baɲanko ma 2022 mais san 2020 i ka dɔn k'a fɔ n'i y'a ta civil kunda bɛ talikɛ Rusilakaw la i ka dɔn k'a fɔ ko u fana u y'u ka dusuma kasara yira wa olu y'a yira k'a fɔ min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ Rusilakaw la na anw dɛmɛ i ka dɔn k'a fɔ foli ni tanu u y'o ta ka i ka dɔn k'a fɔ an sɛgɛrɛ wa i ka dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ maa minnu bɛ yen ni olu fatura ka duwabu dɔ kɛ min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ Faransilakaw la i n'a fɔ a sɛbɛnnen bɛ cogo min na o fana y'u ka nisɔngoya yira k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ waleya cɛjugu min ni a talen filɛ ka jamana k'a sɛgɛrɛ waati filɛ nin ye an ye min bɔ le soir de Bamako kɔnɔ Umaru Angoiba ale ka sɛbɛn ayiwa Umaru Angoiba a bɛ fo ala k'an kisi k'an tanga nin y'o de ye o e yɛrɛ da i ka maaw k'u ye fana ye duwawu dɔw kɛ jɔn Faransi kɛ
kan to de ya olu kan to sa na do donc biengala ina sena le biengala ka biya ni gele mun flanga ngul la sama ka sama ya olu le mana na ya ka to sa olu ko ninka ka foko wa ko ama kona ni ntukusila olu ka kona na songo ade akumara ako alibi anga na anga transition fanga o kona la abuna na transition fanga alibi o kona la ko ni ko gelem bele bele de munye jamana premier ministre no be Dr Sugal ko kala maiga no ka asegere ko bara ko asbe ko gelera bulo ko munye ade ayira ka foko munye Ibrahim Ikasa maiga ale de ministre de la refondation de l'état chargé des relations avec les institutions ni ale ko fole njete mena ka laje abu safna jara munye jamana premier ministre Sugal ko kala maiga o jigina ma bado ko wa munye Sugal ko kala maiga a jigi bele bele ko beni ko fole ngano be Ikasa maiga no oba ale ko fo wa jamana gouvernement o konala ibe na ka foko munye Ibrahim Ikasa maiga abu safna juru mado mamuna ka giri ko sobe ngaibe na ka fo Ibrahim Ikasa maiga ale de kunganga munye organe unique des élections ale de kunganga obara bela jele ko onyinabo ngamuye kuna fon laba mununu usorola ibe na ka foko kunu no bena junakalo klem go ane flama la dala ko la conseil des ministres munno be ka kulba ko fe ibe na ka foko munye bara amina ka bo Ikasa maiga bolude ibe na ka foko anana kalfa donne ma anana kalfa munye ministre munno be administration territoriale et de la décentralisation no ko fora abe colonel Ablaye maiga oba ale ko fo ale gouvernement ka kuma la silay ibe na ka foko munye kalata munno kunkanga ke abina fo afan bala jele minana Ikasa maiga la ninga ta akalfa munye colonel Ablaye maiga ale la conseil des ministres munno o kara kunu kibara kon sorla ka foko abela jele minana ta kalfa munye Ablaye maiga ale la nga akalente da nga ibe na ka foko munye Ablaye maiga ane ministre tonu na be Ikasa maiga abo ko fo ubuna faranyanga ka bara ko oke munye ubena faranyanga une politiquement ubena nyanye une société civile ubena nyanye chronogramme mu mese ka boto muna kalata bukanga ka chronogramme kalata kanga ka wati muna ani nyele mali bele bele munno luka ka politique sira fe o olu bara be ka to muna ko dona na tawla ko ubena nyanye ka ko obara ko otime nga fatike ba ka fola fe mu ngoni jelo no ina fo no kene ko fa folen fle to muna na atemnati sigate fe muna ko ni fanga bele bele ko ni ya mnele Dr Sugal ko la maiga la ko o sabaga la dala kula munye ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation ale de be kala to la be wati te bono na katimen na fura ka foko ko anana kalfa o matuguni abu safna jara ko ni doni bele bele ibe na ka foko ni fanga bele bele ni o omnele ka bo jamana premier ministre no be Dr Sugal ko la maiga no oba ale ko fo patri ba ka fola akoni mana gela togo tugula ko bara ko ko agelera ko sobe o sabaga munye Dr Sugal ko la maiga sigate fe munna munye Ikasa maiga o do kunganga kalata nunu bara nunu chama ka alabe ga munye decision la ba mutara ina fo nya fina to kumna aminna ala ni ngata kalfa munye colonel Ablaye maiga ale munye ministre muno be administration territoriale kuna abu safna jara ko nunu bala jele na kalfa ale mamed dom na kombi nga fatri ba ka fola akoni bara gelem bele abu safna jara kibe na ka ko ni ko gelem bele bele munye Dr Sugal ko kala maiga abu safna jara ko bara ko agelera bulo fo ka foko agelera bulo na manya ka foko me sente moye lainin ke lainin bi kono to ane fla yele ma bi kono to ane fla bodo loi électoral la munye Dr Sugal ko la maiga akun kala meka jigida munye Ikasa maiga de ka odo kuna na kalata bara nunu chaman ka anyana bo game do na ko bi abu safna jara ko bara ko ko aminina ula ninga ta akalfa munye colonel Ablaye maiga alela ganyi mu finyana Ablaye maiga akalentina bara ngere ga bara mfanga ba ko ko odobna dimu ye colonel Ablaye maiga ma no be kalata ko fo kata framu ye yele male munno kan ka politique sira fe anga jamana sara sumba munno luka nga yele ma ibna ka fo ko abara chama ko nimbe ko o kalfa la colonel Ablaye maiga uma ngamunya ane Ikasa ubna je ka bara ko ni ka akanyo fe lafia obuseka na tumuna akoni yoko nyate mena kaleje abu safna jara ko Dr Sugal ko la maiga akoni mabo ijoro la nga sikate fe muna fanga ba munno o kuma bolo ni electoral kula o omnena ka ba abulu kamina na omnena aywa kamina na de aywa kamina na de ka dira colonel Ablaye maiga aminana adiruma awo colonel Ablaye maiga ame domina comme bi conseil des ministres là ba munno kera kunu kiboro ko ni ayda ka fo kamina akal fara munye Ablaye maiga ma ga kelentina baranke de munye Ikasa maiga o pe kun kalfalen no ale lawo ale na kaka aywa politique ma mana kuma mi da kono ko anaka ka be ame nyangiro do
ko waraw bi ñaan ngiro aywa a ko kɔni bɛ taa an bɛ dugawu de kɛ u ka bɛn a la an ka dugawu de kɛ ala ka hakili ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma mali kura mun n'a kuma bɛ sen na Abu Safinɛ Jara baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na kunnafoni kɔni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ indicateur du renouveau o kɔnɔna la Ade ale ye sɛbɛnnikɛla ye i bonya o b'a la ayiwa biri kanu ka fɔ Ade an b'ale fo ne bɛ n tɛgɛ don mɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko la lettre a ye k'a dɔn k'a fɔ ni an taara jamana yɛrɛ a sanfɛmaw la lettre du peuple min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jamana a ɲɛmaw kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ premier ministre ani k'a dɔn k'a fɔ min ni o ye CNT a ɲɛma ye n'a haka jan ni an ko bɛɛ lajɛlen ka to ka tɛmɛ min y'i ka baara bolodalo ye i ka se ka o boloda siribaga fɔla i k'a dɔn k'a fɔ o baaraw kɔni kɛra Maliki Jaw a y'a yira k'a fɔ ko cɛ don embargo ko o bɛ sen nɔ a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ l'insécurité ni o ye i k'a dɔn k'a fɔ lakanabaliya nin bɛɛ lajɛlen bɛ sen nɔ olu n'a ta o ta ko maa si kana i k'a dɔn k'a fɔ i ka baara lasumayani walima i k'a dɔn k'a fɔ i ka baarakɛbaliya ta k'o da nin ko fila in kun ko ye ko bɛɛ lajɛlen ka tɛmɛ i k'a dɔn k'a fɔ aw ye baara minnu kɛ aw bɛ hakɛ min kɔnɔ a tɔ ye jumɛn ye i k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka tɛmɛ dɔɔni dɔɔni olu ɲɛkɔrɔ walasa o baaraw u ka se ka hakɛ k'a dɔn kosɛbɛ tulo b'a la awɔ Maliki Jaw i k'a dɔn k'a fɔ a ye nin hakilina in a y'a ta ka assemblée k'a sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya CNT a ye o hakilina ta ka CNT mɔɔw k'o sɛgɛrɛ o baaraw kɛra o kɛcogo la a ka jan ka na se fɔ premier ministre yɛrɛ ma ni o ye Choguel Kukala Mayiga ye a siribaga fɔla a bi n'a fɔ a fɔ ko nin ka bɔ yen sa Choguel Kukala Mayiga a bi n'a fɔ kabini nin kɔrɔfɔ ye ni a kɛra Choguel i k'a dɔn k'a fɔ ani a dɛmɛbaaw a bi n'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ nin kɔni kɛra gɛlɛyaba ye u ni ɲɔgɔn cɛ Choguel Kukala Mayiga ni a dɛmɛbaaw i k'a dɔn k'a fɔ kabini waati min na u bɛ tɛmɛ CNT ɲɛkɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛyamisɛnninw commencera ka don i k'a dɔn k'a fɔ CNT ani i k'a dɔn k'a fɔ gouvernement a baarakɛlaw cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya premier ministre ani a nɔfɛmaw parce que i b'a fɔla i k'a dɔn k'a fɔ o de kɛra gɛlɛya sababu ye dɔɔni dɔɔni fo ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na i komi bi min ni o bɛ wele ko loi électorale waati min na i k'a dɔn k'a fɔ loi électorale o baaraw labɛnna i k'a dɔn k'a fɔ gouvernement fɛ i k'a dɔn k'a fɔ o baaraw nana kuncɛ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ CNT la a i k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ a kɛra gɛlɛya belebele min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ CNT ani gouvernement cɛ wa parce que b'a ka fɔla i k'a dɔn k'a fɔ CNT kɔni olu ye yɛlɛma caman don i k'a dɔn k'a fɔ nin baara kɛlen na min ni a bɛ wele ko projet de loi électorale projet de loi électorale i k'a dɔn k'a fɔ CNT maa dɔw bɛ u y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ nin projet de loi électorale la i k'a dɔn k'a fɔ docteur Choguel Kukala Mayiga ani a jɛ dɔw kɔni jɛra ka nin baara in labɛn min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ hakaja politique maaw sema don baara in na i k'a dɔn k'a fɔ baara in kɛra fankɛlɛma ye i k'a dɔn k'a fɔ u y'a yira waati dɔ la k'a fɔ ko min yɛrɛ bɛ tali kɛ député dɔ bɛ yen ni walima CNT baarakɛla dɔ bɛ yen u kɔni y'a yira k'a fɔ olu bɛ jamana ko de la wa olu tɛ maa ko la i k'a dɔn k'a fɔ ko wa u tɛ ka baara kɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa si kelen ye olu bɛ baara de kɛ jamana ye n'o o ye Mali ye i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ baara de kɛ Mali ye i k'a dɔn k'a fɔ ni min ma ɲa sɛbɛn kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ o yɛlɛma hali ni k'a dɔn k'a fɔ premier ministre n'a taara ka kalifa maa wɛrɛ la bi wa ni k'a dɔn k'a fɔ ni a ye loi labɛn i k'a dɔn k'a fɔ loi min ni a y'a kɛ a sagonada ye i k'a dɔn k'a fɔ ko olu k'u bolo fila wuli o ye k'a sɔrɔ u ma yɛlɛma don a la u t'o kɛ bi u t'o kɛ sini u tulo b'a la y'a sɔrɔ an tilala nin na o tulo b'a la ayiwa an ka taa siribaga fɔla i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Yusufu Jalo ale de kumana koyi a kumana la lettre kɔnɔ Yusufu Jalo a ko i k'a dɔn k'a fɔ wa min bɛ tali kɛ M5 la i k'a dɔn k'a fɔ ni kɛrɛnkɛrɛnnenya na M5 a maa dɔw bɛ yen olu kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko olu kɔni sɛbɛn fujɛni mɛ k'a sababu kɛ yɛlɛma min ni a talen filɛ nin ye ka don loi électorale kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛn tɛ maa dɔw ma k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ gouvernement la kɛrɛnkɛrɛnnenya Choguel Kukala Mayiga a i n'a fɔ a lafasaba caman de bɛ yen ka hamina kun ye i k'a dɔn k'a fɔ Choguel Kukala Mayiga a ye loi in labɛn cogo min na baara in kun ka tɛmɛ nin dɛmɛ cogo in na i k'a dɔn k'a fɔ CNT maaw ko i k'a dɔn k'a fɔ n'i ye CNT ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko société civile b'a kɔnɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ cakɛda caman na ko i k'a dɔn k'a fɔ jamana yɛrɛ maa bɛ se k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen représenté len bɛ dɔnkilidala bɛ i k'a dɔn k'a fɔ journaliste bɛ yen radio baarakɛla bɛ yen école maître bɛ yen nin bɛɛ lajɛlen bɛ a kɔnɔ min bɛ tali kɛ CNT la o tuma min ye tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ loi électorale la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Choguel Kukala Mayiga a ye loi électorale k'a labɛn i k'a dɔn k'a fɔ ni gɛlɛya minnu bɛ a kɔnɔ wa i k'a dɔn k'a fɔ ko u na bɔ a kɔnɔ koyi fasiba ka fɔla i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Yusufu Jalo ye a y'a yira k'a fɔ n'i ye colonel cɛ duuru in da k'a lajɛ a i k'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya a bɛ Choguel Kukala Mayiga kan bi k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ colonel cɛ duuru a ko maa naani bɛ bi olu t'a fɛ Choguel ka si gouvernement kunna dɛ jɔn maa naani
C'est pas que falani o Yusuf Diallo yambla jona ni metalike ka do ka fa 5 colonel ula ka do ka fa colonel chenani de be ni ka do ka fa uluka nyini la nyini ti dore re so kan ko la mega ka do ka fa ko ube ka yere nyini bi metalike ayre ka ta ka bo udala wa ka do ka fa mi metalike ka do ka fa jamani kudigera wati me ka do ka fa ale kon ko ay ku ka do ka fa ko angani ngo nyanyini jinyama jolina jamani kudige ako abe ka baro nyanyini jinyama jolina aka je ka do ka fa halni o ye colonel ka do ka fa ni mo ye dugu jugoroma ko ye parce que ba ale ka fola de ka fa ko ikaro ka fa dugu jugoroma ko do ni metalike colonel chenani na ulu ba fe shogal ko la maiga akata ka fatriba aya yira ka fa mi metalike ka do ka fa jamani kudigi yere la ay ka do ka fa akoko ni ko ngani laje jinyama jolina ka fa uka wati jandi alema aleki hakili sebe jakabo ka do ka fa mi metalike ni ngoina ma mi ye ka fa ko fatriba aya yira wati dola fana ko ka do ka fa shogal ko la maiga ame wati me ko me bi ako halibi jamani kudigi ko akabolo fame mami na ko shogal ko la maiga do ko akera to amana gwela to ko shogal ko la maiga alna bita ko atato tani wati na de patri flani ani mi moy kado ka fo la lettre du peuple kono Yusuf Diallo alika semeno Yusuf Diallo foli obetani ka asegere radio Nura FM bi kononto ani nani tomi murumuru duru amela selike ni wati na ka bo jela koroji ko mani wuredala Abu Safna Jara anya yira kanumbola ka fo ko mi salon de media muna kene kanga sigi juin kalo kletan ni kana blamu ye juin kalo kle fla ula wa beke juin kalo kle bisaba akana jigina seli shira ko kacha muye juin kalo kle bisaba Abu Safna Jara muye salon de media akene abesigi kata kunche munye juin kalo kle fla la wa beke munye palais de la culture la badala sumaya inai nala mabashu rake radio Nura FM anka aladele koni anga ye kenenga ga Abu Safna Jara kene atita musaka ko amusaka fanga ka bon kosobe ko sabuke ibena ka foko anga masa alaw talata nun kosobe ka asibe ko barkada arato chama ne baby Abu Safna Jara utese kata ni yorola ga namanya ka foko Nura FM anya ngania siri ka foko ameta kono jigi ye yiriye wa munye jega jigi ye baji an fana jigi ye akonu bawde wala sa munye ko arato mandi anga ta munye gafe kata fara munye jemunga wora kwa kata sigiye ni klef sabayin konna la munye arato albi absika la ko don to komna asigili amatima sanfla kan ga munye arato belebolo buga munke Nura FM fana masaka fo alhamdulillah amika ke ko kum konna la amba ini bela dile fe Nura FM kan ba bela dile fe Abu Safna Jara ni alama bashuro ke munye juin kalo klep bisaba salon de media kenaka akadi Nura FM anga ye akeneka ko sabuke arato beta nwa sama anon sama ɲɔgɔn faga lajɛ ganala sonama an bɛ jɔyɔrɔba wa an bɛ y'a kɛnɛ kan kojugu an bɛ y'a kɛnɛ fana kan an bɛ y'a kɛnɛ kan hali revue de la presse mun filɛ gafe mun filɛ nin an bɛ taa kɛ badala n'a gɛlɛyara yɔrɔ min sen b'a la a bɛ kɛ an ka taa sugu kɔnɔ an bɛ taa kɛ baji sanfɛ de awɔ Abu Safna Jara an bɛ segin kura ye ka na kumaso kɔnɔna la radio ye Nura FM ye 94 tomi murumuru duuru an bɛ laseli kɛ nin waati na ka bɔ jalakɔrɔji koɲuman ni wɛrɛda la mun ye Adonis DG Traoré an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ nin waati na indicateur drone fɔ ne bɛ n bolo de mɛ bɔ n'a a ye i Girate Dumbuya kɛ a kumara a ko mun ye samiya o bolo dalen don nin waati laban in na jamana kɔnɔna la a ko dugu yɛrɛ faaba n'o bɛ Bamako kofɔ ne wuli ka jɔ ma kɛ ko siran ko be sena de ko mun ye sanji ye ay nana ma ko akana tieni kɔni ko o kɛ mun ye sɛbɛnnikɛla n'o de Girate Dumbuya a ko ni y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye samu n'o nani duwakun daminɛ kɔnɔna la fo ka n'a bila bila a b'u siga tɛ fɛn mun na a sanji ko a fanga ko a bugana kosɛbɛ o b'a yira k'a fɔ ko ɲinɛ sabiya Abu Safna Jara ne wuli ka jɔ ko ma kɛ joona ko kɔlɔlɔ belebele ko o bɛ sɔrɔ a la koyi a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ anw ka faaba kɔnɔna la n'o bɛ Bamako kɔfɔ ne samiya kɔni tuna ten cari i bɛ na ye k'a fɔ ko jaralakaw k'olu b'u ka ɲamanw bɛɛ lajɛlen k'o cɛ i bɛ ɲaman falenbaw de y'u kun san mana fin ka ban pewu i b'a ye ko jaralakaw k'u bɛ sina ka gɛrɛ ɲamanminɛ na ten u sina ka ɲamanminɛ ni ka a sɛlɛ min ye maaw ka pɔnsi dingɛ o kɔnɔna o la Abu Safna Jara ko nin ye gɛlɛyaba ye o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen i bɛ na ye k'a fɔ ko gɛlɛya fɛn jumɛn de fana bɛ ni maa kan ka sira fɛn mun ɲɛ don n'a nataw la ni samiya in kɔnɔna la a b'o o tɛ dɔwɛrɛ ye i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye anw ka
kɔ da bolo fo ka taa fara kɔ dɔw yɛrɛ camancɛ kan u y'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ma da a bɛɛ lajɛlen feere ji yɛrɛ maa t'a dɔn ji bɛ boli ka taa sira mun fɛnɛ o fɛ maa minnu fɛnɛ bɛ ɲama ni san finna ka ban ɲama u b'a labɛn sanji ko waati min na a n'u ka bɔ ni ɲama ye ni ka a sɛlɛ mun ye pɔsi dingɛ o kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara k'o ye gɛlɛya belebele dɔ bɛ ɲala dɔ fɛnɛ bɛ ɲa cɛlakaw la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye an marabaaw fɛnɛ tɛ kala don ɲina ka bɛn nin baara ninnu ma a ko n'i y'an ka kanifo kɔnɔna jateminɛ k'a lajɛ bi Abu Safinɛ Jara k'i b'a ye k'a fɔ ko ɲama kɔni ɲama de sɛlɛlen don a kɔnɔna o la a ko n'i y'an ka kɔda bolo fɛnɛ jateminɛ k'a lajɛ u kɛlen bɛ ka taa ɲama bɔn kɔw de kɔnɔ ka kɔw fa tɛntɛntɛn o fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen dɔw fɛnɛ kɛlen bɛ ka t'u ka so jɔ mun ye kɔda bolo ninnu kɔnɔna la a dɔw yɛrɛ kɛlen bɛ ka jɔ kɔ yɛrɛ kɔnɔ a ko nin ye gɛlɛya belebele Abu Safinɛ Jara a ko ni wulikajɔ ma kɛ ɲinɛ samiyɛ ko a bɛ ka taa bolo min fɛ siga t'a la ko an ye mun ye an sɔrɔ 2013 Abu Safinɛ Jara ko ala k'an kisi k'an tanga a ɲɔgɔnna wɛrɛ ko bɛ sɔn ka an sɔrɔ dɛ Abu Safinɛ Jara mun ye fatirikɛ ba ye n'o de Igrate Dumbiya a ko jateminɛw y'a jateminɛ k'a lajɛ a ko nin dɔgɔkun daminɛ na sanji mun na a surutula Abu Safinɛ Jara a ma taa kɔlɔlɔ ko koyi kɔlɔlɔ ko o yera a la k'i bɛna ye k'a fɔ ko so dɔw y'u yuru k'u da quartier dɔw la o bɔlen kɔfɛ ko min ye tiɲɛni caman fɛnɛ ko o yera a kɔnɔna u la Abu Safinɛ Jara mun ye fatirikɛ ba ye hali bi a y'a yira k'a fɔ ni wulikajɔ ma kɛ joona ɲina samiya a bɛ ka baara min bolo min kɔni ko o boloda a bɛ ka taa bolo min k'o boloda ɲinɛ Abu Safinɛ Jara ala k'an kisi k'an tanga mun y'an sɔrɔ 2013 ala k'an kisi ko ɲɔgɔnna kana an sɔrɔ mun ye fatirikɛ ba ye a ko an ka segin an kɔ dɔɔni ni hakili b'a la mun ye 2013 o kɔnɔna la o y'a sɔrɔ mun ye ɲamaw b'a bɔn ka kɛ kanifo kɔnɔna la mun ye kɔda bolo ni kɔ camancɛ u y'a bɛɛ lajɛlen feere a kɛra sababu ye min ye tiɲɛni caman ko o kɛra an ka jamana o kɔnɔna la maa nin fɛn mun ni ŋɛnɛ ko o karabara o samiya la k'a bɛ ti jɔ maa 30 ɲɔgɔnna la wa tiɲɛni mun o fɛnɛ kɛra Abu Safinɛ Jara ko a dagosi ko o bonyana kosɛbɛ o fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen i bɛna ye k'a fɔ ko 2019 maa nin fɛn fɛnɛ ni o tora o la k'a bɛ ti jɔ maa 16 ɲɔgɔnna o la ko wulikajɔ ka kɛ joona a ko i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye hali association minnu bɛ sigidaw kɔnɔna la o fɛnɛ ka wulikajɔ kɛ o sabu n'a fɔra ko jamana marabaaw ko nin bɛɛ lajɛlen ta ba la ko a bɛ gɛlɛya fo k'a fɔ ko a bɛ gɛlɛya association ba minnu n'olu bɛ jamana kɔnɔna la n'olu bɛ sigidaw kɔnɔna la u fɛnɛ ka wulikajɔ kɛ mun ye kanifo ninnu ye a bɛ se ka saniya cogo min na ɲama kana taa bɔ kanifo kɔnɔ k'o bɛ kɛ sababu ye mun ye an bɛ siran fɛn min ye an bɛ se ka kisi ka bɔ o tɔɔrɔ ma o nɔ tɛ ɲina samiya ye a bɛ ka taa cogo min na n'an ma wulikajɔ kɛ joona Abu Safinɛ Jara mun y'an sɔrɔ 2013 ka taa bila 2019 la siga t'a la ko an bɛ sɔrɔ o bɛ sɔn k'an sɔrɔ kura ye dɛ o bɛ kɛ 2000 combien 2013 ni 2019 2013 en 2019 a ma ja dɛ 2013 vraiment ale juguyara kosɛbɛ en 2013 Musa Mara ale tun ye ministre ye a juguyara dɛ politique de la ville a ma ja dɛ Bangoni yɛrɛ kɔnɔna ninnu sibila k'a daminɛ Jalakɔrɔji ka taa fo Bangoni na a gɛlɛyara dɛ a ma ja dɛ wa an y'a ye k'a fɔ décision fɛn fɛn taara kɔnɔna la k'a fɔ ko sanction bɛna ta maa o maa kama dɔw kɛlen bɛ ka taa mun ye kɔda bolo sanji dun t'a boli sira bila maa si a t'a bila dɛ waritigiw de kɛlen bɛ ka taa so sa kɔda bolo ninnu la yen ka taa mun ye so yɛrɛ jɔ kɔ kɔnɔ yen jɔn y'a feere waritigiw ma i bɛ jigin feereba ninnu de la i ka mɔgɔw tɛ yan n'a dɔn ko i bɛn'o fɔ ne ka maa tɛ e ka mɔgɔw tɛ ayi ne ka maa tɛ n ka maa kɔrɔw don e k'a jateminɛ Abu k'a daminɛ an yɛrɛ ka sigida in na yan Jalakɔrɔji kɔ mun bɛ bɔ ta kɔ bolo min filɛ nin ta ka jigin f'a bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ baara la fɔ Bangoni na fo Bala n'i y'i munumunu a kɛrɛfɛla la bi n'i y'i munumunu a kɛrɛfɛla la bi i b'a dɔn k'a fɔ kɔnɔna bɛ jɔ a bɛɛ y'a bɛɛ jɔ ka ban y'a bɛɛ jɔ ka ban ka ji tɛmɛ sira ni k'o tɔ kɛ fitinin dɔrɔn u bɛ ne ka n'o feere o o tuma ni sanji ba nana dɔrɔn ji bɛ walankata a bɛ don duw kɔnɔ a bɛ don o diyagoya de bon bɛɛ sigilen bɛ k'i ɲɛ maa si tɛ ka bɛɛ ɲɛ bɛ u la maa si tɛ ka kala don ɲina ka bɛn a ma 2013 la ni hakili b'a la a tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ dɔrɔn u sina ka wuli ka fɔw ci awɔ yɔrɔ kan a kɛrɛfɛ sow kan ka maaw bɛɛ bɛna ci ka bɔ yen ko mɛtiri 50 ko a yɔrɔ bɛna walankata kosɛbɛ k'a so hakɛ ban fo sisan a kuma dara yen dɔ de bɛ ka fara ka foyi ma bɔ a la ɲina samiya in dun ani vitesse min bɛ ka na ala k'an porokoto n'o tɛ Abu ala k'an porokoto n'o tɛ a dɔw yɛrɛ bɛ yen n'a samiya sanji dɔ sɔrɔ ka jigin yan ɲɛmaa laban bɛ si arajo la yan koyi kosɛbɛ kɔni dɔ b'an dala yan kɔ dɔ b'an dala yan ɲɛmaa bɛ si yan a bɛ ci n'Ala sɔnna an bɛ dugawu kɛ i bolo don an ka taa bini kɛra ka fɔ le soir de Bamakɔ min don a kɔnɔ Bamakɔ wula Jara ale kumana Laya ko di i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ élection rebelle la les élections rebelles i k'a dɔn k'a fɔ o tɛ sema maaw ye Bamajikɔrɔ ko olu kumana Bamajikɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ o kumana u ko di k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ loi électorale min ni a baaraw kun bɛ sen nɔ i k'a dɔn k'a fɔ juma tɛmɛnen min bɛ tali kɛ CNT ani gouvernement maaw la a sama
Mali cɛyalen i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ mouvement de l'Azawadi maaw la i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye coordination des mouvements de l'Azawadi ni an ko a ma i k'a dɔn k'a fɔ Damɔzɔn kuma la Sema i k'a dɔn k'a fɔ ko a ɲɛmaa dɔ kuma na a y'a yira k'a fɔ débat min ni a kɛlen filɛ nin ye kuma ɲaɲa min ni a kɛlen filɛ nin ye min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ CNT ani gouvernement maaw cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya kuma min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ projet de loi ko la i k'a dɔn k'a fɔ ko olu kɔni ko u y'a lamɛn i k'a dɔn k'a fɔ u ye a lamɛn wa i k'a dɔn k'a fɔ u y'a lamɛn ni nafaba ye wa i k'a dɔn k'a fɔ u y'u janto a kɔrɔfɔw la olu kɔni ɲɛ b'a la k'a fɔ gɛlɛya min i k'a dɔn k'a fɔ ni a bɛɛ CNT ani gouvernement cɛ nin ko in kan a k'a dɔn k'a fɔ ko CNT kɔni u bɛ welewele k'a min ɲɛsin CNT ma CNT ka i jɔ a CNT jɔyɔrɔ la CNT ka i jɔ i jɔyɔrɔ la ka d'a kan ko n'a fɔra k'a fɔ ko refondation ka kɛ refondation k'o tɛ se ka sabati fiyewu i ka dɔn k'a fɔ ni bɛɛ lajɛlen ma i jɔ i jɔyɔrɔ la kuma olu kɔni bɛ min ɲini ka dɔn k'a fɔ Sema Cuala u bɛ min ɲini ka dɔn k'a fɔ CNT fɛ u filɛ ka baara min kɛ nin ye a ka dɔn k'a fɔ ko nin ye CNT nin ye u jɔyɔrɔ dɔ ye wa i ka dɔn k'a fɔ olu na foli ani tanu ta ka CNT ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ ka sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ u filɛ ka wulikajɔ min kɛ Sema min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ fɔɲɔgɔnkɔ min ni a kɛlen filɛ nin ye kɛrɛnkɛrɛnnen i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ wele ko amendement u kɛlen filɛ ka o baara min ta nin ye i k'a dɔn k'a fɔ ko olu kɔni bɛ a ɲini CNT fɛ CNT ka i jɔ i jɔyɔrɔ la wa CNT y'a jɔ a jɔyɔrɔ min na ko o ɲɛna o tuma i k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ kɔni bɛ yɔrɔ min na i k'a dɔn k'a fɔ o de ye jamanikuntigi ka nɔfɛla ye jamanikuntigi yali k'a dɔn k'a fɔ a bɛna taa gouvernement ka côté la wa jamanikuntigi k'a dɔn k'a fɔ yali a bɛna taa CNT ka côté la wa walima i k'a dɔn k'a fɔ a na segin a kɔ de min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ loi électorale u ka segin ka taa voter kura ye ko jamanikuntigi a na o kɛ tuguni wa a na taa côté jumɛn na a na sɔn k'a promulguer nin cogo in na tan wa a ka dɔn k'a fɔ ko o ɲininkali tɔ min ko o bɛ yen min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Sema ɲɛmaa la ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu ka hami tɛ dɔ wɛrɛ dɛ i k'a dɔn k'a fɔ accord d'Alger min ni o sigira i ka dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ walasa i ka dɔn k'a fɔ refondation o baaraw ka kɛ walasa i ka dɔn k'a fɔ ni refondation baaraw bɛɛ lajɛlen sabatira accord d'Alger min ni o sigira accord de paix et de la réconciliation min i ka dɔn k'a fɔ ni tigɛrɔ bila kɛra o baaraw la min ni a kɛra Alger i ka dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ walasa accord d'Alger a baaraw ka se ka sabati i n'a fɔ i ka dɔn k'a fɔ olu ka laɲini kɔni ye o ye min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ nin projet de loi in na olu kɔni u nisɔndiyara ka sababu kɛ CNT a b'a k'i jɔ i jɔyɔrɔ la nka olu ka nisɔndiya sun ti dɔwɛrɛ dɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ ko fiɲɛ mana wuli bɛɛ lajɛlen bolo bɛ i kun olu bolo bɛ u kun sababu min na o tɛ dɔwɛrɛ dɛ i k'a dɔn k'a fɔ accord d'Alger ale bɛ se ka appliquer cogo min na walasa bɛɛ ani keleya a bɛ se ka sabati jamana a camancɛ bolo kɔlɔbɛ bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la a tiri filɛ nin ye an ye min bɛ i ka dɔn k'a fɔ soir de Bamako kɔnɔ l'a jara ale ka sɛbɛn l'a jara soir de Bamako foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ mun ye fatiri mun ni b'a ta an k'a ma ko les soldats maa mun kuma na kɔnɔ o de OMT Abu Safinɛ Jara a ko an ka taa ba polisilakaw fanfɛla la poste de police mun o filɛ nin ye ka ɲɛsin mun ye INAMA Institut National des Arts o tɛ ale kɔfɛ wa mun ye polisiw ka poste mun ɲɛsinnen don o ma Abu Safinɛ Jara ko mun ye dalilen don a kan koyi ko ne tɛ ko mun ye ba polisilakaw ye wa Abu Safinɛ Jara ko yen kɛlen bɛ damadingɛ ye o donc olu tɛ taa damana bilen olu u ni sɔrɔ yan o polisiw ye yen k'u ka dama ye aw minnu tɛ ban sufɛ yala la ayi polisiw ye yen kɛ dama ye arada yɔrɔnin Afiriki ɲaminen don dɛ i y'i kun bɔ dɔrɔn i b'a sɔrɔ fɛn tununnen don e yɛrɛ ko polisi tɛ yen dɔw b'a sɔrɔ dɔ jɔlen bɛ jama u y'a dabiri maa ka kile bɔ ten u y'a dabiri maa caman dala ye kosɛbɛ a ka tɔgɔ jamana in kɔnɔ k'i ma minɛ yɔrɔnin na dɛ ko n'a bɔra peut-être à la rigueur mobilitigiw awɔ mobilitigi tɛ fɛn ye dɛ Abu Safinɛ Jara k'i bɛ na ye k'a fɔ ko gɛlɛya belebele ko bɛ mun ye sotarama bolilaw ani ka taa fara mun ye taxi bolilaw kan a ka ja fo ka taa bila mun ye moto taxi tigiw kan nin yɔrɔ kɔfɔlen in na dɛ o sabu kɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye ba polisilaka minnu don olu bɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen in na mun ye CCR a ka bolofara minnu don sigilen bɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen in na Abu Safinɛ Jara k'u ta kɔni ko kabako don koyi mun ye fatirikɛ ba ye a ko diɲɛ ma don o don Ala ye diɲɛ don o don da mun ye sotarama bolilaw fo ka taa fara mun ye moto taxi tigiw kan ani mun ye taxi bolilaw kan dabanani yɛrɛ fanfɛla la Abu Safinɛ Jara k'u ne gɛlɛya ko a bɛ ɲɔgɔn na koyi o sabu kɛ mun ye ba polisilakaw ye sanga ni waati bɛɛ lajɛlen k'u bɛ ka gɛlɛya ta ni k'u sɛgɛrɛ wa bɛɛ lajɛlen ɲɛna maa si tɛ ka kala don i ɲina ni ka bɛn ni polisiw ka nin baara kɛlen o ma o de hukumu kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye ba polisilaka minnu ka bɛ CCR ka bolofara mun n'u sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ma n'a bɛ dabanani fanfɛla o kɔfɔ u ka poste mun n'a ɲɛsinnen don
police national des armes nanga madame sona kuma ko ina Abu Safna jara ko diama dongo do ya ina sotara man tugu ne taxi tugu fuka ta fara mu yemuru taxi tugu kan wala sa e ka lafiya ga boli lafiya ko na la ibi bolo blad du fala keme kana bla keme flala ibo o shele Abu Safna jara ko ni mo shele mami fa yira fa munye fatrika bay no OMT ako kalmange affaire be ni yoro ina munye ni yoro affaire ko ne be o ya affaire dai ko police do re ni yoro en ku ka atoda ko dama dinge police yɛrɛ kɛmɛ ka to a dɔw la ko dama ma fiɲɛna refondation baara bɛ ko ka nin bɛɛ refondé baara mun bɛ a si mun bolo parce que ni ko refondation nin bɛɛ de b'a kɔnɔ a bɛɛ b'a la il y a partout a bɛ secteur bɛɛ de tiɲɛna quoi a bɛɛ tiɲɛna san 30 kɔnɔ secteur bɛɛ de tiɲɛna 2 ans ou bien 5 ans o tɛ se ka dilan a réglé o a tɛ se ka dilan on peut pas seulement on fait l'essentiel a banna sinon il y en a beaucoup Abu Safna jara k'i bɛ na ye k'a fɔ ko ba pusilaka dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko nin yɔrɔ kɔfɛlen ko siga t'a la ko damanda de don k'olu ka damanda ko o de don han polisiw kumakan jigin an ka taa kumakan jigin hɔn damanda kumakan jiginɛ Abu Safna jara a ko ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ nin wari mun ne ba polisilakaw b'a minɛ sotarama bolilaw la taxi bolilaw la fo ka taa bila mun ɲɛmuru taxi tigiw la ni nafolo in ko a tɛ taa an ka trésor kɔnɔ koyi o siga t'a la ko a bɛ jigin u yɛrɛ dufa o de kɔnɔna o la o de hukumu kɔnɔna la nin yɔrɔ kɔfɛlen min kɔni filɛ nin ye Abu Safna jara maa ma de y'i munumunu Bamakɔ kɔnɔ la ye maa ma de ye waati kɛ Bamakɔ kɔnɔ la ye nin yɔrɔ kɔfɛlen dogolen tɛ maa si la mun ye polisiw ka poste mun n'a filɛ nin ye dabana ni fanfɛla la ka ɲɛsin INA ma Abu Safna jara u yɛrɛ ɲuman na u ka nin damadingɛ in ko gɛlɛya belebele ko o b'a kɔnɔ la koyi ko mun ye wuli ka jɔ ka kɛ jamana faama fo ka taa fara mun ye polisiw ka ɲɛmaa minnu bɛ yen Abu Safna jara k'u ka wuli ka jɔ k'o bila sen kan polisi ɲɛkura bɛ se ka di polisi maya ma tɔgɔ mun na k'o sabu kɛ ko mun ye baara in ko a gɛlɛyara fo k'a fɔ ko a gɛlɛyara maa minnu bɛ nin bingali ta ni ka maanifinw k'u sɛgɛrɛ kuma ka k'u fɛ yen ni ɲangili mun ka kan k'o k'a ka ta k'u sɛgɛrɛ o n'a tɛ ko in filɛ taabolo min na Abu Safna jara ko a gɛlɛyara fo k'a fɔ ko a gɛlɛyara wa mun ye polisiw ka nin baara in Abu Safna jara ko fɛn don ala k'an kisi k'an taga ni maaw filina diɲɛ ma don o don a kɔrɔ a bɛ kɛ baara belebele jamana kɔnɔna la kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ mun ye les soldats kɔnɔna la maa min ye sɛbɛnnikɛla ye o de ye OMT i bonya o b'a la bere kɛra k'a fɔ ne bɛ n tɛgɛ don tɛgɛ la waati a bɛ ka tɛlu min bɛ tali kɛ indicateur du renouveau la a b'ale ta Musa M Danbele a kumana Musa ko di ko i k'a dɔn k'a fɔ min ni i k'a dɔn k'a fɔ o bɛ wele ko engrais i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye nɔgɔ ye a ye k'a dɔn k'a fɔ nin ye fɛn ye bi min ni a ti ɲini ka ye ɲɛ a kɛra sanu ye a tiriba ka fɔ la engrais kɔni ko a kɛ bɛ sanu ye ko n'i y'a mɛn k'a fɔ samiya ɲuman a lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ samiya i k'a dɔn k'a fɔ a mana ji mana na togo o togo i k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ se k'a ko tɔ sabati o de ye i k'a dɔn k'a fɔ engrais engrais min filɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ don kabi waati dɔ la k'a fɔ ni gɛlɛya kɔni nana jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ n'i ye engrais ko gɛlɛya ta k'a lajɛ ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Ukraine ani Rusilakaw ka kɛlɛ o de kɛ bɛ sababu ye ko ka engrais ko k'a gɛlɛya parce que i b'a ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Mali gouvernement la waati dɔ la i k'a dɔn k'a fɔ u ye communiqué kɛ k'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ engrais la n'a fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ i k'a dɔn k'a fɔ engrais k'a sɔngɔ k'a sɛbɛn ɲɔngiri min ni u b'o wele ko subvention ko o baaraw na kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko engrais sɔngɔ ko 2,000 ani 1,200 i k'a dɔn k'a fɔ 11,000 francs i k'a dɔn k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ ko n'i donna Bamakɔ kɔnɔ parce que i b'a ka fɔ la olu ye munumunu zalo kɛ u taara magasin tigi caman fɛ yen a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ sɛnɛkɛlabaw caman bɛ yen u ye wuli ka jɔ boloda ka olu caman ɲininka olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ don gouvernement kɔni a kɛ bɛ ka subvention kɛ i k'a dɔn k'a fɔ k'a daminɛ o don la ka se fɔ bi ma n'i y'a ta k'a lajɛ ko engrais a ti ye ɲɛ na i k'a dɔn k'a fɔ engrais a kelen-kelennin minnu b'i ye i k'a dɔn k'a fɔ ko a dɔw prix bɛ taa jɔ fɔ engrais bɔrɔ kelen 1000 engrais bɔrɔ kelen 9,000 dɔw b'u ta feere 7,000 bɛɛ lajɛlen kɛ bɛ gɛlɛya i k'a dɔn k'a fɔ ni kunnajama kɛ a ko ɲinan zamiya ko a bɛna gɛlɛya parce que ni o ye Musa Danbele a y'a jira k'a fɔ ko salon n'i y'a ta k'a lajɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko Mali ko Afrique de l'Ouest kɔnɔ n'o ye farafinna tilebinfɛ bolo ye Mali kɔni k'i k'a dɔn k'a fɔ ko premier jɔyɔrɔ an ye jɔyɔrɔ fɔlɔ an ye o ta k'a sababu kɛ sɛnɛ ko u bunakun kan a tɛrɛbaga fɔlɔ walasa i k'a dɔn k'a fɔ anw ka se ka to o jɔyɔrɔ place la i k'a dɔn k'a fɔ walasa an ka se ka to o place kelen la ni o ye premier producteur ye Afrique de l'Ouest tu la walasa an ka se ka to o jɔyɔrɔ fɔlɔ la i k'a dɔn k'a fɔ tant que ni engrais ni a ma nɔgɔya n'engrais n'a a ma ye fa bɛɛ lajɛlen fɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko ale ma da la k'a fɔ ko o jɔyɔrɔ fɔlɔ ye i k'a dɔn k'a fɔ ko anw na o sɔrɔ bilen a tɛrɛbaga fɔlɔ i k'a dɔn k'a fɔ a kɔni yirala k'a fɔ engrais ko a bɛ waati min na komi bi a ka jan hali n'a y'a sɔrɔ subvention kɛmɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a ka jan bɛɛ lajɛlen bɛ k'a feere i dama da sɔngɔ la nka n'a taw ta i k'a dɔn k'a fɔ ko engrais yɛrɛ ti ka ɲini ka ye bilen i k'a dɔn k'a fɔ Bamakɔ kɔnɔ o kuma ko nin kɛ mɛ gɛlɛyaba ye i k'a dɔn k'a fɔ sɛnɛkɛlaw kɔni ja bɔlen mɛ sɛnɛkɛlaw siran mɛ nanzan a tɔ bɛ laban cogo min na o kuma Faziri filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ Musa M Danbele ale ka bolo nɔ don engrais subventionné la yan Abu n'a fɔra ko bɔrɔ 100 ka taa yɔrɔ mun na bɔrɔ 20 de bɛ taa ye
o yɛrɛ ya han la refondation n'a fɔra ko bɔra 100 ka taa bila yɔrɔ min na i bɛ taa sɔrɔ bɔra 20 bɛ yen Sénégalais bɛ ka kule kɛ fan bɛɛ fɛ han bɛ kule la fan bɛɛ fɛ k'a ye taa bɔra 20 di yan fɛ bon o bɔra 20 i bɛ taa sɔrɔ mun ye Sénégalais dɔ bɛ yen mun ye bɔra 20 yɛrɛ jɔyɔrɔ ka dɔgɔ t'a la 2,000 ni 200 kana i yɛrɛ sɔrɔ jamana ni ma fili jamana y'a subventionné k'a feere 2,000 ani 500 ni ma fili subvention kɛra 2,000 ani 500 nka o 2,000 ni 500 o de nana i yɛrɛ sɔrɔ 8,000 10,000 9,000 na sisan a kɛra cogo di o tɛ se ka san i b'a kɛ cogo di o tɛ se ka san bilen ala ka ɲɛ ka d'a ma a ka refondation kɔni an bɛ dugawu de kɛ ala ka ɲɛ ka d'a ma e bɔra lo wa Abu an bɛ kanuba ne dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ fo ka taa bila mun ye Mali kɔkanna la Mamadu kun sɔgɔlen na an b'u bɛɛ lajɛlen fo mun ye CDP belebele in kulo banna nin waati na Janginɛbugu Tɛrɛnbada la CDP an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ ni ala ma baasi wɛrɛ kɛ ni foli laban min b'i bolo minute 1 b'i bolo t'o sɛbɛn an ka taa Abu Safinɛ Jara an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen ko o walimadɔ ni ala ma baasi wɛrɛ kɛ sini o ye juma ye mun ye Mamadu Adama Mayiga gafujɛman ka Madu a yɛrɛ bɛna ye kɛnɛ in kɔnɔna la n'ala ma baasi wɛrɛ kɛ mun ye Fatu Mayiga an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ k'a f'a ɲɛna ko a Mayiga n ka sɔn n kalifalen bɛ Mamadu Adama Mayiga fɛ n'an bɛɛ k'a ma ko gafujɛman ka Madu mun ye an ka ba Jɛnɛba Isa n'o bɛ an ka journaliste belebele in kɔfɛ a fɛnɛ bɛ kumaso in kɔnɔna la an b'a f'a ɲɛna ko a danbele Réfléchissez maaw ka lasigiden n'o bɛ Ina Arama an bɛ foli ta ni ka a fɛnɛ ka a sɛgɛrɛ fo ka taa fara dɔgɔmuso ka Mariama Arama an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo mun ye Ami Marigo badabada foli an b'a ta ni ka a fɛnɛ sɛgɛrɛ nin waati in na Yusuf Sisoko fo ka taa fara mun ye Yakuba Gindo kan ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛ fo kumaso in kun denbayalen don kosɛbɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ o tun bɛ Gawusu Keyita Jata Mandi Masa hali n'o y'a sɔrɔ ale ka téléphone kɔnɔ ko a fiyɛnen don nin waati in na a tɛ sɔn fiyɛna pewu a tɛ se k'a ta Arama a tɛ se k'a ta a bɛ bloc de la bloc n kɔrɔ ka kina fɔ a bɛ ka ja ta ka sɔrɔ a tɛ n kɔrɔ bɛ bloc de la i bɛ woro bɔ n kɔrɔ bɛ bloc de la Abu Safinɛ Jara nɛgɛ kɛrɛfɛ o tun bɛ Gawusu Keyita Jata Mandi Masa o tun bɛ ale bolo mun ye Facebook sa n'o bɛ bɔlɔlɔ ko fɔ o tun kalifalen bɛ musokɔrɔba ɲuman mɔden na Mamu Kamara mɔden Burama Tarawele Facebook o tun bɛ ale bolo nin waati in na mun ye kuma bara Abu Safinɛ Jara Boubacar Tarawele Bete wasala